alhamdulillah amina kabako aya dɔ di aw ma sisan kuranɛ kɔnɔ mɔgɔ o mɔgɔ y'a ta ka baara kɛ n'a ye bilahi a tigi b'a jɔyɔrɔ ye ne y'a fɔ aw ye siɲɛ caman an ka segin kuranɛ ma n'i ye dekun o dekun ye anw kan n'i ye tɔɔrɔ o tɔɔrɔ ye anw kan n'i ye masiba o masiba y'an kan kuranɛ tabaliya don bilahi karamɔgɔw ti baara kɛ ni kuranɛ ye bilen bɛɛ ye kuranɛ ye k'a to yen ka kuranɛ kɛ bolokɔfɛfɛn ye maa y'a tulo dayɛlɛ a ka garibukɛ in lamɛn k'a jira aw la aya kabakomaw de bɛ kuranɛ kɔnɔ jɔn b'a ta ka baara kɛ n'a ye ka sababu telima sɔrɔ k'a sɔrɔ i ma don soma kan i ma don morijugu kan kuma in b'i faamuya o la sisan garibukɛ in bɛna aya dɔ d'i ma jɔ mori ba kelen kan bilahi danfɛn tɛ yen min b'a sɔsɔ ni faamuko ɲuman ala k'o dan bɛɛ ma ala k'o kɛ ala bonya kama sɔli ala rasuli aya gɛrɛ tɛ nin ye 2000 de ye i bɛ kamera jɔ a la ka ɲɛ mɔgɔw k'a faamuya nin ye 2000 de ye sisan k'a jira aw la kabako de bɛ kuranɛ kɔnɔ nin ye 2000 de ye mɔgɔ min bɛ yen ko e ka dayirimɛ gɛlɛyalen don e ka nasɔngɔko gɛlɛyalen don e ka denbaya dayirimɛ gɛlɛyalen don e y'i sen don k'i bolo don ka don somaw kan ka don moriw kan sababu foyi ma sɔrɔ min bɛ se k'a to e bɛ nafolo sɔrɔ pour que k'i ka denbaya bɔ dekun ni tɔɔrɔ la ni gɛlɛya caman b'an ka dutigiw kan dɛ o tuma ne balimakɛ n balimamuso i seliji ta sufɛ seliji sanuma ta janaba kolen kɔfɛ i ka don so kɔnɔ i ka arakan 2 seli n'i ye arakan 2 seli i bɛ ba 2 biye ta nin cogo in na i bɛ kamera jɔ a la mɔgɔw k'a faamuya i b'i bolo dengɔnni kɛ k'a sɛbɛn a kan arakan 2 salamu bilalen kɔfɛ i bɛ bolo kɛ k'a sɛbɛn badi falin sɔmadu wahab inna haza larizikuna malahu min nafadi karamɔgɔw bɛ nin aya in dɔn n'i ye nin sɛbɛn wari biye ka nin cogo la a kɛla 2000 biye o a kɛla 1000 biye o a kɛla 400 biye o a kɛla 200 biye n'i ye nin aya in sɛbɛn ka nin cogo in na o wari biye kelen in kurukuru i k'o bila i ka wari bila yɔrɔ la i ka aya in ta ni ka segin kɔlɔsi la siɲɛ 111 k'o wari biye in to e ka wari bila yɔrɔ la ngali na ala bonya na o wari biye kelen in ti ban fiyewu fo ala k'o ɲɔgɔnna caman bila i ka wari bila yɔrɔ la mɛ mun de ye nin kɛ sisan kuranɛ aya jɛlen tɛ wa mɛ an ka gɛrɛ kuranɛ na an ka aya sanumaw ta k'an mako dilan n'a ye o ka fisa anw ka don somajuguw kan o ka fisa anw ka don mori dabalijugukɛlaw kan kuma in bɛ faamuya o tuma mɔgɔ caman fana ye an wele an balima minnu bɛ taa damanda la ni gɛlɛya bɛ u kan damanda la i b'a jateminɛ mɔgɔ dɔw bɛ taa damanda la u bɛ taa tile 2 tile 3 i b'a mɛn k'u ye sanu sɔrɔ f'u seginna ka na mako dilan u ka denbayaw ye walima ka na mako dilan u somɔgɔw ye nka e bɛ taa damanda la e b'i sen don k'i bolo don i tɛ sanu sɔrɔ e yɛrɛ ka damakɔrɔ bilalen dɔ bɛ t'o wɔgɔmɛ dɔrɔn a bɛ sanu girinman dɔ sɔrɔ a kɔnɔ mɛ munna ne y'a f'i ye kow ye sababu de ye kuranɛ yɛrɛ ko ten a ko fa atiba sababan ko ala ka jɔn a ye tugu sababu nɔfɛ mɛ e bɛ taa damanda la i kunfɛ tɔw taatɔ ye min kɛ e ma o kɛ mɛ cogo di tɔw bɛ min sɔrɔ e bɛ se k'o ɲɔgɔn sɔrɔ cogo di sabu ka d'a kan e bana sababu la ɔ dɔw fana ye mun fɔ ko mɔgɔ tɛ taa dama na ɲuman kama ko e bɛ se ka sanu sɔrɔ yen o ye nkalonfin ye bilahi ne y'a f'i ye ka dama baara kɛ bun adamadenw ye ka sanu sɔrɔ i bɛ dama saraka de an b'a saraka sagajigi jɛman na an bɛ kuranɛ kalan ni ka dama saraka bɔ sagajigi jɛman kelen an bɛ baara in kɛ ka dafa 17,000 o tuma mɔgɔ o mɔgɔ bɛ k'e fɛ ka taa dama na i jija i k'a saraka bɔ ngali na ala la e ti taa dama dugukolo fan si datigɛ fo ala ka sɔn e ka garizigɛ sanu caman la ye bilahi i bɛ segin ka na so hali i ti sɛmɛni sɔrɔ kuma in bɛ faamuya o ye n dama saraka dafalen o tuma a bɛ nin video in partager an balima minnu min damanda la ni dekun ni tɔɔrɔ b'u kan u ka se ka nin video in sɔrɔ ɔ ne kɛla sababu ye mɔgɔw ye nin saraka in bɔ alimami a ka ca ala fɛ e mago bɛ hɛrɛ min na diɲɛ kɔnɔ ala b'o nɔgɔya i ye wa o ye baraji n'o taara jira e la lahara don na e n'a kanu ko hali i kun k'i si bɛɛ kɛ nin video ɲuman ninnu cɛrili la kuma in bɛ faamuya k'a jira mɔgɔw la dɔrɔn dama baara ani nafolo baara tɛ kelen ye sabu ka d'a kan an ka nafolo baara n y'a f'i ye an b'o kɛ 33,000 ani sɛ jɛman den 3 mɛ i bɛ avansi sara 15,000 ani ka sɛ sɔngɔ 1,000 ani 800 an bɛ baara kɛ ka délai d'i ma baara ɲɛnen kɔfɛ i b'a tɔ sara wa dama baara n'o tɛ kelen dama baara bɛ kɛ ni sagajigi jɛman de ye male baara complet o ye 17,000 ye sagasɔngɔw b'o la
an bɛ kuranɛ minnu kala a sɔngɔ bɛɛ lajɛlen dafalen bi o la kuma in bɛ faamuya o tuma ni mɔgɔ min sera ka saraka bɔ ka taa damanda la bilahi e bololankolon tɛ sigi ni faamuko ɲuman ala k'o d'an bɛɛ ma